Aw ni sɔgɔma aw ni tile ani su a bɛ aw bɛ ka lajɛ wagati min na bi tan an bɛna gabarit de kɛ. Gabarit ye jumɛn ye? Ni mɔgɔ dɔ bɛ kuma la sisan nɔ misaliya la i b'a tigi tɔgɔ sɛbɛn paseke a bɛ ka kuma la mɔgɔw t'a tɔgɔ dɔn, i b'a tɔgɔ sɛbɛn duguma. An bɛna o ɲɔgɔnna exemplaire kelen de kɛ. Nouveau projet, on va faire. Nouvelle composition, 8 secondes. Généralement, gabarit a cayalen bɛ 8 secondes ye. A tɛ tɛmɛ 8 secondes. An ka taa fɛ. An tɛna a janya kosɛbɛ. A man gɛlɛn, technique simple don. Par exemple, i bɛ texte ta sisan ka tɔgɔ sɛbɛn Adama Kulibali. Un caractère qui est blanc, tout simplement. Ça peut voir taille là. Donc, généralement, tɔgɔ min bɛ sɛbɛn yan yɔrɔ bila. An mago bɛ sisan nɔ ka terrain dɔ afficher yan nɔ. Terrain ka afficher yan, sɔrɔ ka pousser ka taa ka Adama Kulibali labɔ. Donc, pour que o kɛ sisan nɔ, an bɛ calcul dɔ créer. Calcul de fait. Donc, calcul de fait. Donc, an bɛna effet dɔ de appliquer a kan, effet trait. Donc, an bɛ outil plume ta ka trait dɔ ci la ka bɔ yan ka na. Donc, an bɛna effet la effet trait. Donc, i bɛ trait sɛbɛn dɔrɔn ko effet ta ka na appliquer. Donc, n'i y'a appliquer yan sisan nɔ, effet bɛ na. Donc, nka effet nana sisan nɔ, directement a bɛ masque choisi quoi. Donc, masque 1. Donc, n'an tɛ fɛ ka masque an bɛ fɛ ka cacher an bɛna digi pour que an kana masque. Donc, directement a bɛ trait yira. Trait épaisseur filɛ nin ye, n'i bɛ fɛ ka bonya ou bien ka dɔgɔya. Couleur filɛ nin ye. Donc, n'i bɛ fɛ ka couleur fɛn o kan. An ka nin bleu choisi. Couleur bonya, épaisseur bonya dɔɔni. Donc, opacité filɛ nin ye. Trait début filɛ nin ye, fin filɛ nin ye. Donc, début a daminɛ la yɔrɔ min na, i ka point fɔlɔ bila yɔrɔ min na o de ye début ye. Donc, fin o ye point laban ye. Donc, sisan nɔ, an bɛna an ka trait bouger ka jigin ka tila ka bouger ka taa. Donc, a ka daminɛ cɛmancɛ la. Donc, an bɛ nin bila 50 la. A début fɛnɛ bila 50 la. Donc, an ka video daminɛ la, an ka chrono ta ninnu kan. Donc, a bɛ bɔ cɛmancɛ la ka yɛlɛ. Donc, an bɛ nin bila. An bɛna avancer de quelques secondes. A tɛ 1 seconde bɔ, fraction de seconde quoi. Donc, an bɛna nin bila 0 la. An bɛ bila 100 la. Donc, a bɛ bɔ cɛmancɛ la ka yɛlɛ. Donc, n'i nana paramètre kɔnɔ, effet kɔnɔna la, i b'i ka trait ye. Donc, effet bɛ bɔ. Pour que ka point d'animation dɔrɔn afficher, i bɛ U digi clavier la. Ni U digi clavier la, i ka point d'animation bɛ bɔ. Donc, an mago bɛ nin ka bɔ ka na yan. N'a bɔra ka na yan, position ka bouger ka bɔ yan ka na yan pour que ka Kulibali afficher. Donc, an bɛna transformer ka na position. Donc, ka bɔ yan ka na yan. Donc, on va bouger l'axe des X. Donc, on va bouger ka na tan. Donc, de fait que a bɛ bɔ ka bouger ka na. Donc, a bɛ Adama Kulibali afficher. Donc, an U ta clavier la, a b'an ka point d'animation bɛɛ yira. An bɛ se ka nin pousser ka segin kɔfɛ pour que ka teliya dɔɔni. Donc, Adama Kulibali an bɛ masque dɔ créer ale kan. Masque filɛ nin ye. An bɛ masque sélectionner tan. Donc, an bɛna masque la, information la tracer. Donc, laban de kan ka kɛ tan. An bɛ laban point bɛɛ kɛ kelen.
Donc an bɛna laban point bila donc ni outil selecteur ta ka nin bouger k'o bila nin sanfɛ bon an bɛ segin kɔfɛ bon an bɛ sɔrɔ ka an ka masque bouger double clic k'a kan pour que ka masque bouger ka na bila donc n'a bɛɛ bɛ bouger ɲɔgɔn fɛ donc directement nin bɛ bɔ yan a bɛ kɛ i n'a fɔ terrain de bɛ ka Adama na bouger donc on va tourner masque yɛrɛ nafa ye ka fɛn dɔ afficher ou bien k'a dogo donc ni an ka animation an bɛ lissage k'a la sisan lissage ye jumɛn ye a laban na a ka sumaya ou bien a ka teliya an bɛ lissage kɛ an ka fɛn bɛɛ la lissage raccourci ye F9 ye donc ni cliquera F9 kan dɔrɔn a bɛ raccourci a bɛ fɛn kɛ quoi a b'a lisser laban sumaya bɛɛ donc du coup an bɛna fɛn laban na an b'o animation kelen kɛ donc n'a y'i diya sisan nɔ i bɛ nin animation ta k'o copier édition copier édition i bɛ fɛ ka coller yɔrɔ min na i bɛ taa coller édition coller donc a bɛna ni nin animation kelen mais i b'a inverser pour que a ka daminɛ kunna ka na laban na inverser donc a bɛ bɔ yan kelen bon an y'o kelen min kɛ nin na an b'o kelen min nin point na édition copier CTRL C édition coller donc n'i b'a coller toujours i bɛ ka nin point de la ka coller donc coller CTRL V donc o fɛnɛ inverser donc n'i y'a inverser dɔrɔn a bɛ segin a nɔ la donc an bɛ sɔrɔ ka ninnu point fila ta sanfɛ CTRL C CTRL V ka sɔrɔ k'o fɛnɛ inverser donc du coup an ka animation bɛ kɛ tan an ka prévisualisation kɛ ten donc Adama Kulibali bɛ afficher tan bon nin kun ye animation simple ye min ka nɔgɔn yɛrɛ yɛrɛ gabarit la donc a suguya caman bɛ yen a bɛ dépend aw mago b'a la cogo min na donc n'i bɛ fɛ ka exporter composition comme toujours ajouter à la file d'attente rendu i b'i ka format don ka sɔrɔ ka cliquer rendu kan donc n'i ye rendu kɛ dɔrɔn a b'a exporter ka taa donc i bɛ se ka utiliser i ka vidéo kan i ka logiciel de montage wɛrɛw kɔnɔna na bon bi ta banna yan nɔ aw bɛ se ka aw bɔ ni ka partager n'a ɲininkali bɛ min fɛ o bɛ se ka ɲininkali kɛ commentaire la ne ye Tumani Keyita ye a bɛ se ka continuer ka n ka vidéo suivre ani ka partager